An balimaw an bɛ aw bisimila Malakiju ka kunnafoni kɛnɛ kan. Yoroso fintigilaka dɔw yɛlɛnna mugujugu kan maa kelen bɔrɛla nin na maa 5 olu joginna. Kibaru minnu sera ma olu ye a yira k'a fɔ ko alamisadon avril kalo tile 17 nɛgɛ kaɲa 8 wagati ni fintigilaka ninnu olu tun bɛ lakana baara dɔw la. Kasara min filɛ ka u sɔrɔ ni a kɛra dugu kɔnɔna yɛrɛ de la sabula ko lycée public ale ni logement sociaux cɛla la. U ka bolimafɛn o yɛlɛnna mugujugu kan ni a cira ni u ye maa kelen o bɔnɛla nin na maa 5 olu joginna. Mɔgɔ minnu joginna fɛɛrɛ tigɛra joona ka taa n'olu ye Yoroso yen kɛnɛyasoba la. Ka u ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra bolimafɛn min yɛrɛ la ko o kɔni tiɲɛna kosɛbɛ. Nin yɔrɔ la an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ somɔgɔw ma. K'aw hakili lajigi k'a fɔ Yoroso yen polisiso a dayɛlɛnna ka bɛn ni décembre kalo daminɛ san 2023 kɔnɔna la. Ni waleya in kɛla walasa ka dugudenw ka olu ka lakana sabati. Ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan. A ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.